Conseil des ministres minnu ni o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna la palais de Kuluba la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ o kɛla Bamakɔ Kuluba arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o ye projet de texte dɔ olu adopté o kɔfɛ ka se ka kunnafonidi dɔ fana kɛ a kɛnɛ kan. Moumuteleke, ministre de l'urbanisme, de l'habitat, domaine, aménagement du territoire et de la population, au ministre de Zou, allez, conseil des ministres, allez, Aklando Fanata, Québec, à rapport au Konala. Projet de décret de Kontala, Mouni, Abeteleke, schéma directeur, ni Abefomako, approbation du schéma directeur d'urbanisme de la ville de Menaka et environ Menaka, en allant à Dougou Beladjele, au dugu yɛrɛ sigilen bɛ cogo min na ka kuma o taabolo kan maintenant ka dugu k'i b'a ye k'a fɔ a sigilen bɛ kundama mun kɔnɔ fɔ ma ko superficie a fɔ ma ko 95 000 hectares k'i b'a ye k'a fɔ hectare 95 fo ka taa se jama mun bɛ a kɔnɔ o bɛ taa jɔ maa 10,3 ani 600 ni maa 47 o de bɛ a kɔnɔ jatew minɛla ni recensement général mun kɛla n'a fɔ ma ko recensement général de la population et de l'habitat n'o kɛla san 2022 ni dugu in k'i b'a ye k'a fɔ a kuma ko la mun bɛ tali kɛ wulikajɔ la mun bɛ kuma kɛrɛn la ni yɔrɔ kofɔlen na Menaka ko a jɛla k'a fɔ baara caman kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na mun bɛ tali kɛ schéma directeur d'urbanisme la ko a kan ka lajɛ ko kura dugu yɛrɛ in tɔgɔ la k'i b'a ye k'a fɔ mun ni ale bolo bilala sen kan san 2004 k'i b'a ye k'a fɔ a lajɛli ko kura n'a bɛ fɔ ma ko révision k'i b'a ye k'a fɔ o baaraw kɔni o talen bɛ yaasa an bɛ don min ko bi yiriwaliw ale ni taaɲɛ minnu bɛ ka kɛ wa dugu yɛrɛ taacogo fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ka taa se a ka yiriwali fana ma o kɛrɛnkɛrɛnla waati surumani waati mangama ka taa se waati jan ma i b'a ye o hukumu kɔnɔna la schéma directeur d'urbanisme k'i b'a ye k'a fɔ a bilala sen kan ka se ka kungilinna dɔw ta ka bila sen kan yiriwali o bunakun kan ale dugu yɛrɛ ka yɛlɛmali ka bila minɛn kɔnɔ Menaka dugu ani a lamini ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka a fɔ ma ko principe d'organisation wa a bilalen bɛ cogo min na ka a bila baara ani dugu yɛrɛ kɛcogo hukumu kɔnɔna la ka jira k'a fɔ dugudenw fana o ka cɛya fana fɛ ani o bɛ baara minnu fana kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ o taabolo fɛ ko yɛlɛmaliw kan ka se ka don a taabolo ani dugu yɛrɛ kɔnɔna labaaracogo la mun bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu fana bɛ o kan o ka sigida kɔnɔ ni schéma in k'i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka Menaka dugu kɔnɔna yɛrɛ sɔn fɛn caman la mun bɛ tali kɛ minɛnw la a fɔ ma ko instrument de planification ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ dugu yɛrɛ fana a yiriwali ka taa se san 20 nata o hukumu kɔnɔna la jatew ka minɛ k'a ye k'a fɔ dugu ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ yiriwa minɛn kɔnɔna la o kɔfɛ projet de décret ni ale bɛ kuma ministre de so bɛ tali kɛ ministre de la sécurité de la protection civile a fɔ ma ko parcelle de terrain ka se ka dugukolo dɔ ta k'a bila olu ka bolo kan a fɔ ma ko objet de titre foncier k'a kɛ titre foncier kɛrɛn la dugukolo min bɛ kuma mun bɛ tali kɛ titre foncier numéro 23 92 06 ni ale filɛ Kati cercle la kɛrɛn la Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ ni dugukolo in ko a yɛrɛ bonya bɛ taa jɔ 16 ar la ani 00 centiare o la ko a kundama bɛ taa jɔ la a bɛna taa k'a bila yaasa ka se ka commissariat de police dɔ kɔni polisi dɔ jɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na sabula mun bɛ tali kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na sigida yɛrɛ Tabakɔrɔ ani a lamini ko a mako bɛ commissariat la kabi waati la Bamakɔ novembre kalo tile 29 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la